Bamako ana lamini na bomara dugu Mali kono Mali ko kan Boubacar Sidiki an bi bɛɛ lajɛlen fo n'u wale ɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen Boubacar Sidiki k'a dɔn an ka sanbɛ foli ta ka lamɛnbaaw sɛgɛrɛ Mali kɔnɔ Mali ko kan sali n'a kɛra 100 ye an ka jɛ ka sali ɲɔgɔn fɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn sitigiya la dendigiya la nafolotigiya la Boubacar Sidiki an bɛ dugawu kɛ lamɛnbaaw ye ka dugawu ɲini u fɛ ani yafa k'o caman ɲini kunnafoni gafe min n'an b'a kɔnɔ Boubacar Sidiki n b'a dɔn nin den siɲɛ fɔlɔ la sali kelen nka bi ko nin ne nako fɔlɔ ye Boubacar Sidiki k'a dɔn foli bɛ ye wajibi ye n bolo min ye kunnafoni dile a tɛ taa gɛlɛyaw kɔ Boubacar Sidiki n bɛ o fɔ don o don ka bɔ k'a dɔ la k'a fɔ k'a dɔ la Boubacar Sidiki a la fili dan dɛ i k'a dɔn kuma dɔw bi sɛbɛn Boubacar Sidiki o fɔli yɛrɛ ka di i ningo ye f'i na dɔɔnin fara a kan Boubacar Sidiki kuma dɔw bɛ yen n'o sɛbɛnna i k'a dɔn i b'a sɔrɔ hadamaden ko de don koyi i b'a sɔrɔ kuma ka k'u ye i na dɔ bɔ a la nin bɛɛ bɛ kɛ sababu ye ka lamɛnbaaw dusu bɔ walima k'u dimi n'a sɔrɔla o y'an sɔrɔ ɲinan sa kɔnɔ ka yafa deli Boubacar Sidiki i k'a dɔn an bɛ tɛmɛ ni baara ye min ye Ahmed Jakite a sɔnni dan bɛ nɛgɛw kan e ni ne fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na Boubacar Sidiki i k'a dɔn kunnafoni an k'a dakulu walo o bɛ bɛn karamɔgɔ dɔgɔ tugura wala cogo bɛ di Boubacar Sidiki kirikirimasiyɛn tɛ kurunbolila ka bana ye Boubacar Sidiki n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni o don Boubacar Sidiki k'a dɔn diɲɛ jamanabaw jamanaba n'i y'a jɔlen ye i k'a dɔn gɛlɛya ka duga o b'a sɔrɔ bɛnkan sɛbɛn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan sɛbɛn min n'a bɛ kɛ sababu ye jamana bolofara a n'a camancɛ kolo k'u bɛɛ lajɛlen kalanso i k'a dɔn o de bɛ kɛ sababu ye jamana ka basigi gɛlɛya caman bɛ u ka duga o dun bɛ sɔrɔ mun na Boubacar Sidiki o de ye jamana bɛnkan sɛbɛn ye o ko min ma constitution sɛbɛnnikɛla ko min ɲinina camancɛ fanga fɛ o y'o de ye Boubacar Sidiki Mali a sariya kisɛ sɛbɛnw a bi senna a ka ca san caman ye Boubacar Sidiki a yera k'a fɔ fiɲɛba b'a la sabula sɔsɔliw ani gɛlɛya caman de bɛ Mali constitution kɔrɔ in na ɔ maliden bɛɛ lajɛlen kun y'a ɲini camancɛ fanga ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ président kɔrɔ minnu dɛmɛna olu sera n'a kungo ɲɛ Asimu Goyita i k'a dɔn ale kan ka se k'a kɛ jamanadenw dalen don a la o danganiyanen don n'a ye Boubacar Sidiki ale yɛrɛ de y'a kɛbaa ɲuman ye sabula i k'a dɔn camancɛ fanga ye kɛwalew ani wulikajɔ minnu kɛ o kɛra maliden bɛɛ lajɛlen ma hakilina ɲuman ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn awɔ colonel Asimu Goyita miyankakɛ ye faamuyali sɔrɔ a ko la sabula baaraw daminɛna Boubacar Sidiki i k'a dɔn jɛrɛjɛkulu min n'o kan ka hakili jagabɔ kɛ k'a jira jamanadenw na u k'o de ma commission o tɔw maaw sigira tɔw dɔnna Boubacar Sidiki baara yɛrɛ ka daminɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye président Asimu Goyita ye i k'a dɔn juillet kalo tile 12 a y'u bɛɛ lajɛlen bisimila kuluba min b'a fɛ ani jamanadenw ka cikan ni k'a da u tulo kan a ye wulikajɔ kɛ fɛn min kalifalen don a ma i k'a dɔn a ye hakili jagabɔ kɛ fɛn min kalifalen don a ma a ye jateminɛ kɛ fɛn min kalifalen don a ma a ye malidenw lajɛ k'a daminɛ Mali kun n'a kun bilenman fara finman kan jɛman fara nɛrɛman kan bɛɛ lajɛlen ka hakilila ka taa kɔnɔ Mali an ye gɛlɛya o gɛlɛya kɛ nin san damadɔ kɔnɔ a k'a bɛɛ lajɛlen jateminɛ min b'an kisi nin taa ka segin juguw ma a ko a fɔra a bɛ san caman bɔ Asimu ka kuma de don Mali démocratie ɲɛna san 10 ani kɔ Mali ye janjoba de ye ani tɔgɔ dumanba sɔrɔ nka démocratie min n'a fana bɛ fɔ fiɲɛ caman de yera a la gɛlɛya caman yera a kɔnɔ a y'a lajɛ k'o sɛbɛnkɔrɔ bɛɛ lajɛlen de fura Mali dalen don a la sabula ne yɛrɛ dalen don a la o tuma baaraw ka daminɛ Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko ayiwa commission jama u dafalen i k'a dɔn min ye ayiwa a ka k'a ɲɛna premier ministre ni gouvernement maaw min ye Asimu Goyita ye a ye nin bɛɛ lajɛlen wele jamana maakolomaw i k'a dɔn k'i sar'u la k'a fɔ baara kalifala minnu ma jɔnkala u bɛ se ka baara in daminɛ hakili jɛlenya kɔnɔ ani lafiya kɔnɔ malidenw ka baara don malidenw kungo don n'u y'a kɛ ka ɲɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn sanba kelen ɲinan kɔfɛ a kuma na fɔ i k'a dɔn dalen dun da kelen don a la fana k'a fɔ nin zen Mali constitution kura in i k'a dɔn a na kɛ ni hakili ɲuman ye a na kɛ ni dabali kura ye a na kɛ ni jateminɛba ye nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min zalo k'a bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada
sɔgɔmada la kunnafoni karamɔgɔ de tun kɛra info matin ka fara fasiri jɛkulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo maa min ka saraka ma bɔ Bamako la danganda sigili bɛ k'i ma wajibi ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko l'indépendant maa min ka fasiri ye nin o ye Ablaye Jara ye Ablaye ko min ye sɔrɔdasi n'o ye finitigilaka minnu n'olu bɔla Côte d'Ivoire jamana kan ka cun anw ka pankurujigi kɛnɛ kan kari tɛmɛlen ni anw ka faamaw kɔni sigaliw la k'u minɛ ni k'u do bɛrɛ la ko a ko tɛ ɲini ka kɛ ko wɛrɛ ye wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ maa 49 olu kɔni n'u ka marifaw hali n'a sɔrɔ ni marifa ninnu mana pankuru kelen kɔnɔna na nka min ye force spéciale maaw ye olu yɛrɛ ka ɲɛfɔli la olu n'u ka pisolo tun bɛ ɲɔgɔn na n'i y'a ta k'a lajɛ min ye anw ka ba polisilakaw ye minnu bɛ anw ka pankurujigi kɛnɛ kɔnɔna na olu de kɔni ye maa ninnu ye ni ka sɛgɛsɛgɛli ta ka ɲɛsin u ma u y'a ye u ma fɛn faamu taabolo la olu ye wele lase aéroport ɲɛmaaba ma o yɛrɛ fana ye sɔrɔdasi ye o fana ye ɲɛ kɔrɔ kuma ni ka a lase a ka ɲɛmɔgɔw fana ma min ye sɛgɛsɛgɛli ye sa o kɔni o fɛrɛ dayɛlɛ la nka n'i y'a lajɛ min ye maa 49 ye aw ka bɔ aw ka jamana kan ka na anw ka jamana kɔnɔna na k'a sɔrɔ yamaruya tɛ aw bolo a ko k'a kɛra gasi ye nka kununko i b'a ye k'a fɔ min ye Alassane Dramane Ouattara ye ale min ye Côte d'Ivoire jamanakuntigi ye a n'a ka ministre tɔw bɛɛ lajɛlen kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka lajɛrɛba kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ ni a bɛ wele ko Conseil national de sécurité min kɔni senfɛ maa 49 olu ka kɔrɔfɔ de tun b'u da kɔnɔna na wa u ye fɛn min laɲini u y'a jira u ka kɔrɔfɔ kɔnɔ k'a fɔ bɛnkan sɛbɛn dɔ tɛmɛna olu ni Nations Unies cɛ n'o ye convention ye o convention tɛgɛnɔ bilala juillet kalo dɔ san 2019 wa min ye Côte d'Ivoire jamana ye yamaruya b'a bolo saga n'a ka waati k'u ka maa minnu bɛ yen n'u kɔni bɛ bila ka na anw ka jamana kɔnɔna na n'u ka na jɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye société ye a bɛ wele ko société Sahel Aviation Service n'i y'a lajɛ min kɔni kana o ton bɛ Côte d'Ivoire finitigilakaw bolo nin kun bɛna kɛ a kulu 8nan ye min kɔni kun bɛna 7nan jɔyɔrɔ ni ka o ta nka olu ka nali n'a ma ɲɛ k'a fɔ kɔrɔfɔ in ye tiɲɛ ye ko yalima a kun man ka kɛ sariya kɔnɔna na wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ Ablaye Jara fɛ Ablaye Jara y'a jira k'a fɔ min ye nin contingent in ye ni nin ye a kulu 8nan ye u ka culi Senu aéroport kɛnɛ kɔnɔna na k'a kɔni k'a kɛla gasi belebele ye bawo jamana min n'a bɛ dingan dɔ na n'a kananko o kɛn bɛ ka camancɛrɔ fanga ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen cɛsirilen bɛ ka ɲɛsin o ma o ko maa tɛ se ka finitigi ni marifa ye i ka dugu kɔnɔ k'a fɔ k'i bɛ sigi k'i da maa kun o taabolo min filɛ nin ye ko n'a ma lajɛ ji ɲɛma jɔlen na o bɛna kɛ sababu ye ka jamana fila bila ɲɔgɔn na wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ min ye taabolow ye ani wulikajɔw ye min ye anw ka Mali autorités ye u ka kuma lasela n'o ye colonel Ablaye Mayiga ye ale kɔni bɔla an ka jabaranin kan k'a fɔ ko maa ninnu kɔni tɛ minɛ ka kɛ foyi wɛrɛ ye mercenaires kɔ wa mercenaires kan ka bila danganiya min kɔnɔna na min ye Union africaine ye o fana ka taabolo n'o y'u ka jo sariya sɛbɛnw ye u k'o ko bɛɛ lajɛlen ni ka o maana wa jirala fana k'a fɔ maa minnu nalen filɛ nin ye wa k'u tɛ bila ka taa tɛ koyi n'a ma ɲɛ k'a fɔ Conseil national de sécurité de la Côte d'Ivoire n'o ye Côte d'Ivoire faamaw ye u ye lajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnlen min kɛ kununko k'a fɔ k'u na babalikan ta ka ɲɛsin anw ka jamana ɲɛmɔgɔw ma ko maa 49 min don filɛ nin ye k'a sɔrɔ u ma don sariya kɔnɔna na u ma sariyaw labato k'u ka bila ten ka segin k'u tɛ bila ten han u bɛ bila anw ka kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan u bɛ kiiri o ni ɲagili min ka kan o na ta ni ka u sɛgɛrɛ n'u bɛ sanji jigin ka bɔ kabanɔgɔ la o n'a fɛrɛ k'o kɛ min ye anw ka jamana marabaaw ye k'anw ka jamana k'a tɛ kɛ batɛmɛsira ye tuguni wa min ye anw ka jamana ye maa tɛ nin sago ni dungɔ kɛ yan anw ka jatigiya o fɔra a bɛ waati jan bɔ maaninfin i ma ɲɛ cogo cogo maa wɛrɛ min bɛ bɔ k'i sɛgɛrɛ i ka so kɔnɔna na i kan k'o bonya nka o fana kan ka na ni bonya fana minɛ ye k'o farida a yɛrɛ la nin ye wo ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ l'indépendant kɔnɔna na Ablaye Jara a ka fasa Sidiki n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni Boubacar Sidiki maa ni sigi ɲɔgɔn cɛ ko kunkurunin bɛɛ de don ni kuma kunkurunin ye Mali ni Côte d'Ivoire Boubacar Sidiki k'a dɔn a jɛɲɔgɔnya ni a balimaya bi ko tɛ Boubacar Sidiki y'a fɔ cogo min na tasuma bilen maa min fa n'i ye fini bilemantigi ye bisira Mali lakana ko a jɔrɔ bɛ ɲɛmaw la don ka bɔ ani
ni wuli ka jɔ ka ɲɛsi jamana ma bɔsiriki tubabu t'o la farafin t'o la ma o ma ni ma ɲɛ k'i bɛ don Mali kɔnɔ sariya dɔw bɛ yen fo olu ka dafa bɔsiriki ni majɛ nan'o na bɛɛ i k'a dɔn Mali faamaw u jo don ni ka sigana ani wuli ka jɔ boloda ni ka ɲɛsi ma bɔsiriki o de kɛra nin sɔrɔsi 49 ye sɛbɛnnikɛla ko u kelen bɛ ka avion kelen fa i y'a fɔ cogo min na bɔsiriki i k'a dɔn kɛrɛla marifa sɔrɔsi ni ayiwa sɔrɔsi tɛ taama kɛrɛla marifa kɔ sabula o kun ye k'a yɛrɛ kana u nana nacogo min na sɛbɛn dɛsɛ ani kunnafoni dibaliya bɔsiriki ani ko yɛrɛ taara taabolo min na o kɔni ye siganaba don ninnu nacogo la o tɛ kelen ye bɔsiriki k'a dɔn mankan in yɛrɛ kɔni kɛ kuma fɔ k'a fɔ sɔrɔsi 40 ani kɔ kuruwari sɔrɔsi minɛna Mali kɔnɔ bɔsiriki i k'a dɔn a wa mankan de dara ten bɔtɛ kuruwari ka tile fila kɛ u ma kuma i k'a dɔn kununko sa a tɛ ɲɛ min kɔ kuruwari faamaw i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen wuli ka jɔ bolo la ka t'u sɔnni da u ka masakɛ la Alasani Dramani Ouattara u ye ɲɔgɔn ye ba kɛ ɲɔgɔn ye in senfɛ kuma min kɔni bɔr'u da n'o kɛra kuma gɛlɛn ye bɔsiriki hakaja o de ye sɔrɔsi minnu minɛna kuruwari to a la Mali kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko Alasani Dramani Ouattara u bɛɛ n'a kan u ka jamana kɔnɔ u bɛna min kan ni ka ci bila u b'a ɲini Mali fɛ joona a ko kana balan sɔrɔsi 49 min minɛnen bɛ u ka den la Bamakɔ yan u k'u bila i k'a dɔn waati kana kɛ i k'a dɔn a bɔ don kana boloda la kuma in bi fɔ yɔrɔ min u ka bila bɔsiriki o y'i ka du kɔnɔna ye nka min kɔni ye kɔrɔfɔ wɛrɛ ye o nana sɔrɔ a wa Mali gouvernement fɛ nin sɔrɔsi kɔfɔlen minnu bi fɔ bɔsiriki i k'a dɔn u y'u sɛnsɛnden kabini u jigin kuma aéroport la sɛbɛn foyi t'u bolo Mali ka lasili la min b'a jira k'a fɔ a wa kɛlɛkɛlaw don minnu na k'u ye dɛmɛsira ye walima minnu na k'u ye baara bolo wɛrɛ sira ye sɛbɛn fura minnu bɛ yen n'o ye bugunatigɛ sɛbɛn ye u ko min ma passeport taama sɛbɛn bɔsiriki u ye passeport ninnu minɛ ka da ɲɔgɔn kan Mali faamaw kɔni ye min fɔ foyi sɛbɛnnen tɛ u ka passeport ninnu na min b'a jira k'a fɔ u bɛ baara kɛ nin sɔrɔdasi so in na walima nin kɛlɛbolo in na kuruwari jamana na sɛbɛnnikɛla ko u ye sɛbɛnfuraw lajɛ n'a tɛ min ka passeport ka i k'a dɔn k'o ye a bɔ mobili bolila ye a n'a sɛbɛnnen bɛ dɔ ta ka mécanicien walima électricien yalima maa bɛ se k'a faamu cogo di bɔsiriki min ye sɔrɔdasi ye n'a fɔra k'i ye sɔrɔdasi ye i bɛ kulu min na o bugunatigɛ bɛɛ i bɛ kɛlɛ kɛ a bɔ kɛlɛbonda min na o bugunatigɛ bɛɛ numéro matricule o na k'i la bɔsiriki o damanda kɔni u y'o de jateminɛ Mali faamaw na i k'a dɔn ɲɛma sɔrɔ n'a ma ɲu kɔ o tuma u bɛ bila minɛn min kɔnɔ o de ye bamanji ani binganikɛlaw ye i bɔra ka tubabukan min fɔ sisan mercenaire u bɛ bila o minɛn de kɔnɔ bɔsiriki n'a ma ɲɛ k'u bɛ bila o minɛn kɔnɔ mercenaire kalabanji ni bamanji ni minɛna bɔsiriki sariya min kan ka boli k'aw dɔnnen don Mali faamaw kɔni y'a laɲini sa k'a fɔ olu kɔni ma dalu jɔnjɔn foyi sɔrɔ u bolo min kɔni b'a jira k'a fɔ kuruwari faamaw de y'u bila ka na wa u bɛna baara kɛrɛnkɛrɛnnen min na o fana dɔnnen don o sɛbɛnfura foyi tɛ yen o dalu foyi de t'u bolo o tuma olu b'u minɛ i n'a fɔ mercenaires bɛ minɛ cogo min na bɔsiriki k'a dɔn kuma in kɔni bunnen don bi sabula kuruwarikaw min y'a faama o tɔnsi jɔlen don bɔsiriki wuli ka jɔ sugu bɛɛ lajɛlen bara ka kɛ nin y'a kɛnɛkan da ye a duguduguma welew ani kuma minnu bɛ fɔ faamaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ maa caman t'o dɔn bɔsiriki i k'a dɔn an kɔni bɛ donni minɛ ko bi sɛbɛnnikɛla ka ko in min ka gɛlɛya Mali ni kuruwari cɛ bɔsiriki ni kɔsa in na tɛ nin ɲɔgɔn na ko gɛlɛn ma deli ka don an ni ɲɔgɔn cɛ nka a bi faamu bɔsiriki i k'a dɔn kabini CEDEAO ka mankan min kɛra i k'a dɔn Alasani Dramani Ouattara yɛrɛ kɛra président kunnankoba ye Mali ani kuruwari ni ɲɔgɔn cɛ i k'a dɔn bɛnbaliya la bɔsiriki o kunnafoniw olu jɛnnen don sabula Alasani Dramani Ouattara a yɛrɛ to a mɛnna fɛn caman na a tiɲɛ n'a nkalon i k'a dɔn kɔni maa tɛ se ka fɛn f'o la nka ŋunuŋunu minnu caman fɔra k'a fɔ a ye nin kɛ walima a bari ka dabalijugu tigɛ Mali kama o damada de nana ni nin ye n'o tɛ nin ɲɔgɔn na caman tɛmɛna Mali ni kuruwari cɛ maa ma bɔ a kalama sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ donni minɛ ko bi ni kɔni ye luwanze ka saga mara kana ɲininkali kɛ dutigiya ko b'a kɔnɔ Mali ni kuruwari cɛ
wasiriki i k'a dɔn gɛlɛya kɔni a dugu jɛlen don nin ko in kɔni an bɛ ala de deli ni ka dugawu dun kɛ Mali ni Kurubari i k'a dɔn min bɛ se k'a to ayiwa a kɛlɛ a bɛ dalasa cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni info matin sɔgɔmada la kunnafoni karamɔgɔ Daba Tunkara an b'u bɛɛ lajɛlen fo o ko tɛ ko fɛn min bɛ se ka maanifin kunu kana sɔn ka nɛn da i la k'i nɔ ni ye tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko soir de Bamako wula soir de Bamako Umaru Ongoyiba nin ye a ka fasiri ye Baru kolondigi ko ko jɔn b'a fɛ ka Mohamed Sherifu Hayidara ni k'a to a tiɲɛ dɛ n'i y'a ta k'a lajɛ an balimaw filaw olu ka jɛrɛjɛkuluba min bɛ yen n'u jaso bɛ tɔnba kelen kɔnɔna na n'a to a dan bɛ ko Tapital Pulaku ko maa t'a fɛ ka o ko in ta ni k'o kɛ ko wɛrɛ ye wa n'i y'a ta k'a lajɛ Mohamed Sherifu a da ma kulen bɛ a bɛ ɲini ka waati jan bɔ ka kɔsada in na min ye o vocali dɔ ye min kɔni bɛ ka sansalama WhatsApp groupe sanfɛla la o senfɛ i b'a ye k'a fɔ a kɔni y'a ye k'a fɔ min ye hakilina ye maa min n'o kɛla sabu ye ka nin vocali ni k'a cari a t'a bolo a tɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ koyi min ye Mohamed Sherifu Hayidara ye a wulikajɔ min bɛ a la ka ɲɛsin anw ka tungafɛ taalaw ma a ko o wulikajɔ o bɛ se k'o lanɔgɔ cogo min na k'a galabundanya nka n'i y'a lajɛ vocali a bɔra maa min yɔrɔ maa min yɛrɛ kɛla sabu ye ni k'a ta k'a cari o de ye parti ADP Maliba o kunnafonidila n'o ye Ibrahim Cokari ye o Cokari ale de ye nin vocali in da ni k'a jɛnsɛn wa n'i y'a lajɛ min ye Mohamed Sherifu Hayidara ye a kɔni y'a jira Cokari la k'a fɔ ale n'a delila ka kuma caman kɛ vocali caman tɛmɛna o ni ɲɔgɔn cɛ o ka Tapital Pulaku n'o ye filaw ka faraɲɔgɔnkan tɔnba ye o ka nin association waasa filaya yɛrɛ danbe a bɛ se ka don segin a ma cogo min na ani diɲɛmaa bɛ se ka bɔ filaw yɛrɛ taabolo kalama cogo min na to a cɛ min d'an bɛ ka ɲɛsin o ma n'o ye terrorisme ye o ko in bɛ se ka duga cogo min na u ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ o ma ko nka ko nin kɔrɔfɔ min dɛmɛlen filɛ ale ni Cokari ni ɲɔgɔn cɛ ni Cokari y'ale ka kumakan ta ni k'o cari WhatsApp groupe sanfɛ k'a sɔrɔ o la min ye nin hakilina ye hakilina min n'o bɛ tɔn yɛrɛ la o n'o hakilina tɛ ɲɔgɔn ta k'a ko k'a bɛ kɛ gasi belebele ye bawo n'i y'a lajɛ Mohamed Sherifu ka fɔ la min ye Ibrahim Cokari ye ale min ye parti ADP Maliba o kunnafonidila ye n'o a b'a kunnafoni ni k'a lase a y'a jira a la Ibrahim Cokari la k'a fɔ ko min ye Tapital Pulaku WhatsApp groupe ye ko kɔrɔfɔ dɔw bɛ yen n'o bɛ politiki ko fɔ o man ka ye olu ka plateforme o site sanfɛla la wa n'i y'a lajɛ olu bɛ fɛn min kan k'o laɲini o de ye tɔgɔcɛ min kɛ mɛ k'u sɔrɔ ni diɲɛmaa b'a la k'u bɛɛ lajɛlen tɔgɔcɛ k'a jira k'a fɔ ko filaw ye terroristes ye o ko in o b'a la ko o tɔgɔju in ni k'o de ko ka bɔ u yɛrɛ nɔfɛ ko n'i y'a lajɛ Ibrahim Cokari ka nin kɔrɔfɔ in a n'a taabolo ani a kɛn bɛ ka vocali min ta ni k'o cari k'a fɔ k'o ye ale kumakan ye jɔngɔ la ale kumakan don nka ale ye fɛn min fɔ kumakan in senfɛ a ye kumakan in de tigɛ a camancɛ la bawo a n'a delila ka kuma a y'a jira la k'a fɔ maa o maa bɛ yen n'i b'a fɛ ka députéya ɲini n'i b'a fɛ ka jamanakuntigiya ɲini ko n'i ye fula kɔni ye olu na dɛmɛ ta ka ɲɛsin ma walasa fulaw yɛrɛ u ka jɔyɔrɔba sɔrɔ jamana in kɔnɔna na ko nka ka taa fɔ sisan dani ne b'o kɔrɔfɔw de ta k'a tigɛ ka taa o kɛ kɔrɔfɔ wɛrɛ ye min bɛ se ka kɔlɔlɔ lase tigi ma k'o kɔrɔfɔ k'o kɔni k'a jɛngɛnna kosɛbɛ bawo 16e président ka taa se bureau yɛrɛ ma bureau exécutif national du 16e nin bɛɛ lajɛlen kɔni wulila ka jɔ i b'a fɔ cɛ kelen o y'a jira Cokari la k'a fɔ min ye parti ADP Maliba ye Aliyu Bubakari Jalo ka parti n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'a promotion bɛ kɛ o kɔni o man ka kɛ Tapital Pulaku o WhatsApp groupe sanfɛla la wa n'i y'a lajɛ fana min ye u ka dɛmɛ ye o n'o ta k'o ɲɛsin o ni maa minnu ye siya kelen ye ko nka k'o kɔrɔfɔ cari-carili WhatsApp groupe wɛrɛw sanfɛla la k'a bɛna kɔrɔfɔ wɛrɛ de ta ni ka ɲɛsin u ma a bɛ jira k'a fɔ ko fulaw kɔni b'a la ka wulikajɔ min kɛ ani tɔgɔcɛ min t'a mɛ ka ɲɛsin fulaw ma ko jɔn la ko kɔrɔfɔ in bɛ ka fɔ ko ja ko tiɲɛ don wa min ye Mohamed Sherifu Hayidara ye a y'a jira Cokari la k'a fɔ n'a ma to min ye waati ni don nataw kɔnɔna ye ka fara 16e bureau exécutif national kan k'u na wulikajɔ kɛ ka t'u ta da bɔgɔ jɛlen kan k'u caman bɛ yen min ye tribunal ye u ka luwanse kɔrɔw don ko wa ko n'u ma to maa caman bɛ yen o n'a ta o kɔ sɛmɛ a t'o kun bɔ nin ye kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ soir de Bamako kɔnɔna na min ye Umaru Ongoyiba a ka fasiri don Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegin bɛ aw ye karamɔgɔ Daba Tunkara naamu wala cogo bɛɛ di Baba Siriki mogotigini
a kɔnɔya fɔlɔ mana kɛ filaninw ye a b'a sera denwolo ɲɛ Bɔgasiriki n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le hogon sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Tijani Bamajo Tijani ko a k'i k'a dɔn jamana in kɔnɔ ŋana ti ban jamana in kɔnɔ ŋana i k'a dɔn san kalo 12 olu de jɔlen bɛ ni jamana yɛrɛ ɲɛta a n'a hakili ɲuman ye Bɔgasiriki n'i ye jamana kadiribaw tɔgɔ fɔ jamana ŋanabaw baarakɛlabaw i bɛ dɔgɔtɔrɔ Mamadi Sisɔgɔ i b'o to a fɔ a la Bɔgasiriki i k'a dɔn cakɛda min wakili donnen bɛ fura n'o ye pharmacie populaire du Mali ye i k'a dɔn a ko wuli ka jɔ bolo kan ni jateminɛ camancɛ fanga dabɔlen don bɛɛ lajɛlen k'i seko kɛ i m'a bila ca min na Bɔgasiriki ɛlɛn ni o kɛ ka taa sɛbɛkɔrɔgun min ye pharmacie i k'a dɔn a ɲɛmaaba dɔgɔtɔrɔ Mamadi Sisɔgɔ Bɔgasiriki i k'a dɔn a ye malidenw hakili sigi a ye malidenw i k'a dɔn kunungo jamana kadiriba tɔw bɛ min kɛ i k'a dɔn Mamadi Sisɔgɔ a b'o baara kelen de kan ka kɛ a ko hakili ka sigi jamana ka baara kɛ wuli ka jɔ ka bolo da Bɔgasiriki n'a kɔni kɛra fura ye fura o fura n'a fɔra k'o de ye fura fɔlɔfɔlɔw ye jamana de mago bɛ se ka se minnu ma Bɔgasiriki o jɔrɔ kana maa minɛ Mali kɔnɔ k'a fɔ o dɛsɛ walima o daɲa o bɛ Mali kɔnɔ nkalon Bɔgasiriki a ko a bi ni ka waati jan bɔ ale yɛrɛ de ye wuli ka jɔ bolo da Mali jango camancɛ fanga kana ɲɛni furako kuma na furako dɛsɛ ko kuma kana kɛ i k'a dɔn fura min wari bɛ taa miliyari 5 sefa Bɔgasiriki i k'a dɔn nafolomafɛn de donnen don fura la wa a dasilen bɛ jamana magasin bɛɛ kɔnɔ Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen la kabini février kalo tɛmɛnen tile 12 Bɔgasiriki i k'a dɔn ɲina sa février kalo dɛ kabini o tile 12 tɛmɛnen na fura dasilen bɛ wa a walɛri yɛrɛ bɛ miliyari 5 bɔ Bɔgasiriki a ko n ka foro bɛ n sɛbɛ la wulikajɔ de kan ka kɛ joona yirijukuruw k'a dɔn min ye Mamadi Sisɔgɔ ye dɔgɔtɔrɔ Mamadi Sisɔgɔ Bɔgasiriki a ka wulikajɔ ni jateminɛ na a bi fɛn de kunna a ye fɛn min jidɔn a bi baara kan ka kɛ a mago bɛ min na Bɔgasiriki somin gɛlɛya la a bi waati jan bɔ o de la a donnama in kama Mali faamaw y'a wele jamana i k'a dɔn min ka jugu fɛn bɛɛ ye fura dɛsɛra walima dumuni dɛsɛra o de ye balawu kuma da ye jamana kɔnɔ u ye Mamadi wele min kɛ Bɔgasiriki dabali ni fɛɛrɛ minnu b'a u bolo kabini février kalo tile 20 san 2020 a y'o dabaliw ni fɛɛrɛw tigɛ dɔɔni Bɔgasiriki fo jamana ɲɛmɔgɔw k'a ta o dɔ la fo bi u sɔnna a tama PPM pharmacie populaire du Mali Mamadi Sisɔgɔ Bɔgasiriki i k'a dɔn n'a ye dabali tigɛ n'a y'i bolo ɲɛsin yɔrɔ min tile bi bɔ yen Bɔgasiriki a nana wuli ka jɔ bolo da fura kan ka bɔ sana a kan ka bɔ dugu la malidenw kan ka fura ɲuman sɔrɔ san waati bɛɛ o dɛsɛ kɔni o kana kɛ o dabali de tigɛra a fɛ Bɔgasiriki a ko kuma n'an ye ɲina ni san wɛrɛ kɛ Bɔgasiriki maa tɛ Mali kɔnɔ min bi jɔrɔ Bɔgasiriki k'a dɔn jamanadenw ka furakɛliko la jango fura minnu kɔni bɛɛ n'o ye fura gɛlɛmaw ye minnu ka teli mago bɛ se minnu ma san waati bɛɛ a ko o miliyari 5 de dasilen don magasin kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko nin kuma in kɔni fɔ Bɔgasiriki a ye mɔgɔ hakili sigi kosɛbɛ ja hali bi n'a ka bi kadiriw bɛ yen minnu bɛ miiri jamana ka ɲɛtaa la kadiri bɛ yen minnu bɛ jɔrɔ jamana ka ɲɛtaa la nka dɔgɔtɔrɔ Mamadi Sisɔgɔ Bɔgasiriki a bi tɛmɛ i la ten mulungasɔ i t'a dɔn yɛrɛ sabula a ka kuma man jan Bɔgasiriki k'a fɔ n ye wo ye n bi dakabana fini baw de don n na Bɔgasiriki walima kuma baw ani lakali baw la a k'o cɛ tɛ a dan bɛ wo in kɔnɔ Bɔgasiriki k'a dɔn namasuruku don sabula namasuruku man'i da dingɛ kɔnɔ min mana bi a kan ani n gafo Bɔgasiriki k'a dɔn warakolo ka kuma man jan yɛrɛjirandi tɛ i k'a dɔn a bɔ dɔnkilidala tɛ ziiri dala tɛ Bɔgasiriki n'a fɔ jamana kadiri dɔ bɛ san kalo 12 journalistes bi wele san kalo 12 réseaux sociaux mɔgɔw bi wele u n'u yɛlɛma yen fɛ u n'u pangawalaki Bɔgasiriki i k'a dɔn i b'ale de ɲini ka dɛsɛ i b'a sɔrɔ ale kɔni bara ka cafin de kɛ ka jamana a bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le hogon kɔnɔ a ka bi bɔli la le hogon an b'u fɔ karamɔgɔ Daba Tunkara ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko soir de Bamako wula soir de Bamako n'i y'a ta k'a lajɛ min ye halisa Baru Ongoyiba nin ye Umaru Ongoyiba nin ye a ka fasiri ye Umaru ko min ye Uganda jamana ye min kɔni bɛ wuli ka jɔ la waasa min ye bamanansiya wale o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na k'a ni fanga fara Mali ta kan wa min ye farafinna ka kɛlɛya ye o kɔni hami min bɛ maliden kelen na bɛɛ lajɛlen na k'u n'u jɔ Mali kɔkɔrɔ wa n'i y'a ta k'a lajɛ
min ye anw ka cɛmancɛ fanga ye ministre min n'a ɲɛsin bɛ anw ka sɔrɔdasiw ka koɲɛ ma n'an ka mugutigi kɔrɔw n'o ye ancien commandant ye n'i y'a lajɛ n'o ye colonel Sadio Kamara ye Sadio Kamara ani a kunkanɲɛɲɔgɔn n'o y'a homologue ye nanzarakan na olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ u ye ɲɔgɔn sɔrɔ faaba yɛrɛ de kɔnɔ la k'a lajɛ a ye k'o sarasi janbɔ nka min ye baarakɛɲɔgɔnya ye u bɛ fɛ k'o ko tɔ ni k'a dili don sa min ye ministre de la défense ye min kɔni n'a nana anw ka jamana kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ a cogoya de ye ko Vincent Bamulan Gaki Sampiji o ye Gaki kɔrɔ de ye o Gaki n'i ye maakofɔlen ta k'a lajɛ a kɔni y'a jira sa k'a fɔ min ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye min y'ale ka jamana président ye n'o y'u ka jamanakuntigi ye Wari Museveni a kɔni a bɛ wuli ka jɔ la a b'a la ka jamana ɲɛmaaw lajɛ u ka baara la nka k'u kɔkɔrɔma don min ye bamanciya wale kɛlɛli ye ko jɔn la anw ka jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw bɛ baara min na k'a b'a fɛ k'a ka dɛmɛ ni k'o ta k'o ɲɛsin u ma jamana fila in u bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na min ye farafinna ka keleya ye u bɛ se ka kɛ bɔ sugokan na k'a dankɛnɛmaya o ko wulikajɔ in ɲɛsin bɛ o taabolo wa min ye bɛnkan sɛbɛn ye o kɔni o bɛna tɛgɛ nɔ bila waati ni don nataw kɔnɔna na waasa min ye hakilina minnu dalen filɛ ni k'a ɲɛfɔ ni ɲɔgɔn cɛ filaninteriya n'o bɛ coopération bilatérale ni k'o kofɔ sɔrɔdasi kunda k'o bɛɛ lajɛlen ni ka o don bɛrɛ la jamana fila o bɛ se ka ɲɔgɔn nafa cogo min na min ye jamana fila o tɛgɛ bɛ se ka di ɲɔgɔn ma cogo min na waasa min ye jamana ninnu ye u ka kunkilenna ye fɛn minnu ye waati ni don nataw la o bɛɛ lajɛlen ɲinifɛnw ka kɛ sɔrɔ fɛn ye i b'a ye Sadio Kamara n'o ye colonel Sadio Kamara ye ka taa se Vincent Bamulan Gaki ma nin bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ u sewalen don wa jamana fila in a siga tɛ u la a jɔrɔ tɛ u la waati ni don nataw la jamana in o bɛ se ka ko kɛ ɲɔgɔn ye wa min ye anw ka jamana ye an kɔni an wulilen bɛ k'an jɔ min ye Sadio ka kɔrɔfɔ ye a y'a jira k'a fɔ bamanciya wale kɔni o na kɛlɛ ka bɔ jamana in kɔnɔna na maa o maa bɛ yen k'i bɛ jamana in kɔnɔ wali i bɛ jamana kɔ kan k'e de b'a la ka fɛɛrɛ jugu tigɛ jamana in kama e kɔni tɛgɛ na da bɛɛ lajɛlen kunjala kelen kelen wa min ye colonel Assimi Goïta ye a ka laseli min n'a y'o bɔ k'o kɛ seliba sufɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma a y'a jira k'a fɔ anw ka jamana min don bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye diinɛ bɛɛ bɛn bɛ jamana in kɔnɔna na wa gɛlɛyaw bɛ fan minnu fɛ dɛ ko jamana in k'a tɛmɛ sɔɔni min ye jamana cɛmancɛ bolo ka taa kɔrɔnfɛla la i y'a dɔn an ka administration maa dɔw bɛ hali sini olu dɔw ma segin pilasiw la k'u bɛɛ lajɛlen na segin waasa jamanadenw hamina ye min ye u ka papier kow la bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛnabɔ maa kana i ka koso ni kasa ta ka ɲun i kunna tugun fa b'a kɔnɔna na k'i bɛ n'i ka sɛbɛnfura ɲini ka taa sɔrɔ a dilanbaga cɛɲi o b'i kɛrɛfɛ yen o wulikajɔ k'a n'o kɛ wa min ye anw ka jamana ye halisa ko min ye anw ni jamana wɛrɛ minnu tɛnkun bɛ ɲɔgɔn na ko maa jugu foyi tɛna don an ni ɲɔgɔn cɛ ni k'an bila ɲɔgɔn na wa n'i ye Sadio Kamara ka kɔrɔfɔ fana lajɛ a ko in k'a yen bɛ koyi wa k'a fin yelen don maa minnu b'a la ka dibidibi walew ta ka ɲɛsin an ka jamana ma ko n'Ala sɔnna ma don ni waati nataw la bɛɛ lajɛlen na malo kelen kelen nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ sɔrɔ de Bamako kɔnɔna na Umaru Ongo i b'a ka fasiri don an bɛ de n ka te ko i ma premier mɔna i cɔngo dangu fɔlɔ o bɛɛ karamɔgɔ Dabo Tunkara naamu n taara n nana dantigɛli wɛrɛ tɛ o la Bwaga Sidiki duni min bɛ da jiriden kan a timiya nɔfɛta don n'o timiya kelen tun bɛ jiri ju la jiri tɛ si sɔrɔ siga t'o la Bwaga Sidiki n bɛ n bolo bɔgɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le scorpion bundenin gɔmɛ sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Mayiga Mayiga kɛ ko a ko ni wulikajɔ ma kɛ cɛsiri ma kɛ maa kelen tɛ se ko la foroba wari ani forobafɛ a burujafira jamana in kɔnɔ fo k'a fɔ k'a to ten e k'i tulo kɛrɛbɔsigi bani san 14 tɛmɛnen in kɔnɔ Bwaga Sidiki Mali wari foroba wari ani jama jɛ wari miliyari 1 ani miliyari 260 ani 6 Bwaga Sidiki i k'a dɔn foroba baarakɛlaw y'o den ŋanamu i k'a dɔn ŋanamumaw ye o de détourné Bwaga Sidiki sɔnnikɛlaw ni binganikɛlaw u ye jamana jɛ o de la Bwaga Sidiki i k'a dɔn kɔrɔfɔ sɔrɔla maa min da o de y'a baara kɛbaa ye o y'a ɲɛdɔn jɛkulu min sigilen bɛ jamana kɔnɔ ni ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka waridunaw k'u nɔbɔ ka jateminɛ kɛ foroba baara cakɛdaw la forobafɛ yɛrɛ ka makara u k'o de ma ko Okileyi Okileyi ɲɛmaaba n'o ye dɔgɔtɔrɔ Gindo ye
a ye jɛrɛjɛ sigi jɛrɛjɛ min kɛra Mafia Palace la Bamako yan Boubacar Sidiki a donnama in kama donnikɛla kɛbarumaw welela u niyɔrɔ kuma ye min ye ka taa f'u ye a ko min kɔni ye cɛsiri ye kɔsa in na aw donnikɛla kɛbarumaw kunnafoni dilaw a sumayara Boubacar Sidiki a fanga dɔgɔyara kosɛbɛ k'a dɔn kunnafoni laseli la sabula Sonba Kule Kadiri Zo a ɲɛfɔli jamana kɔnɔ Boubacar Sidiki a bɛ kɛ sababu ye maa caman ka sira forobafɛn tali ɲɛ nka kunnafoni dilaw Boubacar Sidiki yalima an da munnen de don wa yalima an da gerenen bɛ ɲininkali tomi bɛɛ a ko kɔsa in na i k'a dɔn kɔlɔsili min kɔni kɛra sɛgɛsɛgɛli min jateminɛna o tile fɛ olu ka wulikajɔ ni jateminɛ ŋanamu ni sɔnni na jamana kɔnɔ Boubacar Sidiki o dogolen tɛ maa la Mali kɔnɔ i bɛ foroba baarakɛla de ye tile kelen Boubacar Sidiki a bɛ se ka kɛ miliyardɛri ye i k'a dɔn san 4 san 2 baara la a dun b'a wari bɔ min ni foroba baara tɛ mumu ni gindo Boubacar Sidiki i k'a dɔn a ye kɔrɔfɔ in sɛbɛn kɔrɔfɔ a ko kuma waati dɔ sera anw kumakɛlaw ani sɛbɛnnikɛlaw Boubacar Sidiki k'a dɔn an ka baara bolo kura bolo da min ye ka fara ɲɔgɔn ka kɛ jamana kɔnɔ sabula anw de bɛ se ka kɛ sababu ye nangaraba wale ani baara cɛjugu diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen k'a mɛn a ko kɔsa in na farafinna babolo dɔ bɛ yen sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛ kɛra G5 ni jamanabaw fɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn wari min n'a kɛ bɛ majɛ ye n'a bi sunya farafinna babolo in kan min ye miliyari 50 $ wari Boubacar Sidiki o bɛ taa bɛn miliyari 25 n t'a f'i ye n b'a fɔ cogo jumɛn 25 000 a bɛ fɔ cogo di 25 000 cogo di 25 000 milliards miliyari ba 25 voilà miliyari ba 25 sefa wari o de bɛ tunu farafinna gilengete Boubacar Sidiki a ko Mali min ye miliyari 1 ani 266 san 14 kɔnɔ Boubacar Sidiki o de tununa a ko min ye wulikajɔ ani jateminɛ ye 2005 ka n'a bila 2009 la Boubacar Sidiki k'a dɔn sɛbɛnfura langolo marché jugu tali marché ŋanamuni Boubacar Sidiki k'a dɔn a lɛnbo ni patenti min ye foroba wari ye i k'a dɔn k'a dilakiti Boubacar Sidiki k'a ta ka bɔ jamana wagani kɔnɔ k'a k'i kelen da ye a ko damanda de Mali yɛrɛ sigi a sisabara kɔnɔ o tuma ni wulikajɔ ni cɛsiri ma kɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn an bɛ to an yɛrɛ la jamana in ye fantan jamana ye nka jamana denw kɛn bɛ nafolotigi ye wari min détourné na Boubacar Sidiki foroba wari min n'u y'a ŋanamu a ko ni wari in kun b'a nɔ na e k'i kilo fɔlɔba nin Boubacar Sidiki i k'a dɔn dɔgɔtɔrɔsoba 264 wari in bɛ se k'o jɔ i b'i miiri makama ani masimafɛn fɛn o fɛn n'o bɛ bana lajɛ nin bɛɛ lajɛlen bɛ k'a kɔnɔ a ko a ma danguma koyi min ye n ɲininka centre de santé de référence Boubacar Sidiki k'a dɔn dɔgɔtɔrɔso mankan minnu bɛ yen n'u bɛ se ka bana caman kunbɛn o dɔgɔtɔrɔso 1767 o tun bɛ se ka jɔ a wari la Boubacar Sidiki i k'a dɔn min ye babili ye n'o ye pɔn belebeleba don ye o 42 o tun bɛ jɔ a wari la ka wari tɔ to wa nafolo in tɛ yɔrɔ jan han a filɛ étage ni V8 la ka yaala ɲɛkɔrɔ a bɛ sɔrɔ bilen wa a fɛɛrɛ b'u bolo bon solution min b'a la je dénonce n bɛ don quartier du fleuve la n bɛ don quartier fleuve la o n'a fɔ k'a tɔ kɛra ɲɛmɔgɔya ye sa dɛ bon k'o de ye maa yɛrɛ ka ko gɛlɛya n bɛ don quartier du fleuve la ko kamalen t'a tɔ kɛ mɛ ɲini ka kɛ ni n bɔra yen n bɛ don ACI kɔnɔ ayiwa sabali mɛ immeuble 52 f'i ye sisan min ni min da don minnu y'a sɔn an b'o dɔn o de y'a to n k'i ma ko nafolo ma tunu voilà a ma tunu dɛ a bi yan a mobiliw bɛ ka yaala ɲɛkɔrɔ immeuble jɔlen don la hawla Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko a ko nin damanda de Mali segin kɔ o tuma min ye anw ka wulikajɔ ni cɛsiri ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn a bɔ kumakɛlaw ni fasirikɛbaw an k'an ka fara ɲɔgɔn kan o tile k'u dɛmɛ u ka baara la Boubacar Sidiki min bɛ se k'a to i k'a dɔn sonyani a bɛ bɔ a bolo ka cogo min na jamana in kɔnɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Scorpion kɔnɔ bunde ni ngɔmɛ Scorpion mo karamɔgɔ Daba Tunkara b'u fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko soir de Bamako wula Laya Jara nin ye a ka fasiri ye Laya ko k'an ka taa sigida 2nan mairie ba kɔnɔ dɛ commune 2 mairie n'i y'a ta k'a lajɛ e ko baarakɛlaw kɛn tɛ ka baara bila dɔgɔkun kelen baara bila carikɛ wa n'i y'a ta k'a lajɛ o y'a jira u ka kɔrɔfɔw kɔnɔ k'a fɔ k'olu ye kulekan bɔ ani damakasili ka ɲɛsin u ka ɲɛmaaw ma minnu ye baaratigiw ye a bɛ ɲini ka waati jan bɔ min ye u ka doléance
bɛ ɲini ka sigiyɔrɔma 3 bɔ o papier kɔni bɛ da ɲɛmɔgɔ ka tabulu sanfɛla la u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen tɛrɛmɛn bɛ o kɔnɔ k'a bɛ ɲini ka kalo 4 bɔ bi olu tɛgɛ a ma se ka da u ka nafolo kan wa min ye grille indiciaire 2019 ye o rappel u b'a fɛ o nafolo ka di u ma ni dɔgɔkun kelen kɔni dafala ni tamamɛnɛ sisima bɔ min ye baarabila pɛdenkelenw ye e k'o tɛna o boloda wa wa yan'o cɛ min ye dɔgɔkun kelen kɔnɔna ye u b'a la ka fɛn min laɲini u ka sara n'o ye avril kalo sara ye ka taa se mai ni juin sara ma bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka di u ma wa n'i y'a ta k'a lajɛ o y'a jira fana k'a fɔ olu bɛ fɛn min kɔ ka laɲini ɲɛmɔgɔw fɛ o de ye u ka assurance maladie obligatoire u ka droit ko droit ka dayɛlɛ u ye wa minnu to a sɛbɛn to a ka se ka sɛbɛn n'i ye commune de mairie baarakɛlaw ka lafasali tɔnjɛkulu ka wulikajɔ lajɛ n'o ye syndicat ye syndicat y'a jira k'a fɔ olu a bɛ ɲini ka waati jan bɔ olu kɔni kɛn bɛ ka u tɛgɛ de du da kɔrɔ sa kamana gan fɛ u ka laɲini minnu n'o kɛn bɛ k'u ɲɛsin u ka ɲɛmɔgɔw ma n'o ye mairie baara tigiw ye o kɔni u tɛ ka kala don ɲina ka bɛn n'u ka taabolo ye wa u bɛ baara la a bɛ ɲini ka waati jan bɔ baara n'a ma ɲɛ k'a fɔ i ye kalo fɔlɔ tile fɔlɔ ka taa sa 30 wali 31 ma i b'i jigi da fɛn dɔ de kan n'o ye sara ye n'a fɔra k'o sara fana k'o tɛ sɔrɔ ko denbaya k'a bɛ balo cogo di maa minnu bɛ luwanse la sotigi ka so bɛ sara cogo di e bɛ se ka taa je sen 2 kan k'a fɔ sotigi ye k'e ka sara ma kɛ fɔlɔ wa zan ko sotigi minnu dayirimɛ dulon b'u ka luwanse wari la i y'a dɔn k'a ko bɛ gɛlɛya min kɔni ka bɛɛ lajɛlen ka fara olu kan waasa u ka gɛlɛya in fɔra ka se ka sɔrɔ a la jogo na wele bila n bɛ maireba yɛrɛ ma a n'a ka conseiller tɔw bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ min ye nin baarakɛla ninnu ka kalo 3 juru ye a ka se ka sara min ye o ka grille indiciaire 2019 fana ye o fana rappel ka kɛ u ye nin ye sɛbɛn tɛmɛ min n'a y'a sama ka bɔ sɔrɔ de Bamako kɔnɔna na Laya Jara a ka fasiri don monsieur le maire commune de la Ɲarɛ Kamalen Duma a ka danganw bɛ min ye Fode min ye Ablaye Basule n bɛ classé sisan kunnafoni gafe la n bɛ taa commune de mairie la n bɛ t'u ɲininka yalima mun bɔnɛ binnen d'u kan munna baarakɛlaw ka wari balannen don n bɛ t'u ɲininka ayiwa a caman kun dulon bɛ ko embargo kɔni wulila embargo wulila sa dɛ wa commune de mairie yɛrɛ a fanga fanba o bɛ min bolo y'a dɔn Ali Ɲanga don ale de ka conseiller ka ca oui les Fodé les Ablaye Basole tout ça ji bɛ ji bondo jɔ la ka di mɔgɔw ma fi sabili a ka ɲɛ u ma k'u ka sara an b'a ɲini Adi Ɲanga do de fɛ a ka communauté baarakɛlaw ka sara di ka juru don mairie la mairie k'a ka wari sara a ka kɛ wasa tiɲɛ yɛrɛ la dutigiw de don n b'u dɔn n b'u caman dɔn awɔ Allah ja sara de ma kɛ ja sara de ma kɛ i y'o faamu wa i ka maa dama min bɛ n'o ye n wele sali ɲɛkɔrɔ la ja saraw de ma n y'a faamu sisan u degunnen kun don o tuma Adi Ɲanga do ale min ye fonisire i k'a dɔn a ka mairie magɛn ni k'a ka dɛmɛ ta ka mairie sɛgɛrɛ a ka juru don mairie la Bɔgasiriki n bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura Bɔgasiriki k'a dɔn wulikajɔ bolo kan min kɔni ye a wa dɛmɛ ni dɛmɛ ye sɔmin kɛra k'a fɔ Menaka min ye Menaka région ye wulikajɔ bolo dara i k'a dɔn faamaw fɛ caman jɛ fanga min ɲɛ transition ye Bɔgasiriki Mali wolomani t'a dugu la k'a yɔrɔ ka jan walima dugu ka dɔgɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ i kɛra région ye Bɔgasiriki ni makama ani dɛmɛ dɔw de ka kan wulikajɔ bolo ka kɔsa in na caman jɛ fanga transition u ye dɛmɛba ta ayiwa min ye Menaka mara ye ni ka yen sɛgɛrɛ balo min ye tɔni 1,131 min ye malo ye k'a ta ka taa tila dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ sɔmin kelen don duguden minnu na k'a fɔ dɛsɛ bɛɛ i k'a dɔn kɔli yɛrɛ bɛɛ a bɛ faamu Bɔgasiriki san damadɔ ka da ɲɔgɔn kan diɲɛ ni jamana bɛɛ lajɛlen ɲaaminen don jango sa nanen i k'a dɔn sa mana kɔlɔnda ɲiginnen kɔrɔ don sɛgɛn jamana de y'anw ka jamana ye Covid o y'a tɔgɔ da kun Bɔgasiriki i k'a dɔn awa Ukraine ni kɛlɛ min bɛ Ukraine jamana na o ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲaami ka taa fara n ɲininka lakanabaliya gɛlɛya nin damanda mana ɲɔgɔn sɔrɔ fandankɛ la foyi t'i n'a cɛ saya kɔ ka se k'o kunbɛn Mali faamaw u ye wulikajɔ bolo da ni ka Menaka magɛn min ye Menaka gouverneur ye Bɔgasiriki i k'a dɔn u ye balo caman ja ni ka taa d'a ma colonel Asimi Goyita i k'a dɔn ale yɛrɛ tamasiyɛn di kɔsa in na sabula min ye ɲɔrɔn ye ɲɔrɔn di sayɛlɛ a ye wulikajɔ bolo da balo caman ni ka t'o tila ye i k'a dɔn o tuma Menaka fana magɛnni o ye wajibi ye ko in bonya n'a karama tun bɛ u ka gouverneur de bolo Bɔgasiriki sɛbɛnnikɛla ko
ndene ndemeni nyere menaka yangadi yenye commissariat à la sécurité alimentaire minye CSI wasriki ikadon ulu de fana yu kongo fa ikadon duni duminu be ne somngele do ka fo tiena senge desele dula awawuli ka jo ani jatemene min ngoni ya hakina chamanye du ikadon ma ba muga ani duru bonyango balo ndara ka kla ulu ni nyanje balo minye malo toni bakele ani toni kemeni bisaba ani kele wasriki ikadon tarakata duma o gouverneur yere ni ndole ala ani awa marabolo nyemo doni ni doni ala akunde akubele jele ka ke jele yala ngana mu ka fura ka bwa sengorola minye awa Muhammad Alhamdi maiga wasriki ikadon ale minye wuli ka joka aya jira ka fo nyaado ale dina ka gouverneur aya jira ka fo ningo min vle ni abora malifa mabawdela minye demenye akamina ka segere wa utuna dani makwe sa kalotane flabbe wasriki ikadon na wuli ka jobuluda akusabula minye ni mbalo nyi uka jate ni mirila ma ba muga ani duru una kalo saba ko nge kan ndun folo ikado yani kungo uni kungo warache o akacha ala fe ni mbi ban yoro wo yoro deme wore nata ku segere ako mali ikado farafin jamana bele jele ere de dogoy o fere ke so mingele do ka fo gela damanda de daledo o na manyo ko fo ni jamana nyemo ya hakilna soro sabula mali ere kono jate mene kele do ma minovla bonyango olu bele le debi geleya keretete kono abine ka wati jambo nga min woni gelay do de dara dokan bo wasriki sabula jense nani jamana bele jele kono na filedo geleya ba bele jele na nga malitan bulofa baka odela minye malifa moyi colonel Asim Goita ayere kono be wuli ka job bala bi ikado mali dugu be a bele jele ka se ka deme soro jango balko o gela be duga chugo minna ningunye sebeni anye mimbo nouvelle horizon kono nyedangura karamaka da watu ngara nouvelle horizon fasil jakulu ambu fo ni yentege do ni sabambe bo sababi no kama ko l'indicateur du renouveau l'indicateur du renouveau igira ka dumiya ni aka fasiri idato la balo nyimi na menaka konnana ko o menaka ka fotike wuli kente anofewa iya taka laje gouverneur no ye menaka gouverneur Mohamed Al Hanafi maiga ko mi menaka do lu bola ni ga tama boloda kunungo tarata je galot leta ani flasa en 2022 o bola ka bolo mene ko ka dusuma ka sajira o ya jira ka fo mi kana ambali yayi ko nyoba la ka nyamena ka dugulo ka je dungodo wa mi ji sonoma soroli ka ta se kurangoma nimbele jele hamibe mena ka sigibawla o bora ni ga tama ga ka nyeshi ni tabulo nunu ndema wa tama indara kunje ka nyeshi ka fotigi yara daga roma no gouverneur ai wa uye haglna munu termeni ibaye ka fo yo bele jele ke sebaye ko di gouverneur ma wo ke mega fami nyini jamana nyamo ve o de ko ka gouverneur wuli ka boye ka makura bla anona ni ya ta ka laje ko jamana chama joro fanga nyamo u befu bawu mena ka sigi fura dama kana se sisama wuli ka jo munu ngela transition nyamo ve ka nyeshi uluma kwa ko ni chama ngela sababa wa kera ma chama ngal lafiya ko ga ko ni ya ta ka laje ni ye jamana yere selege nani ka mne chama jabulo ka ta e koronvelala ko gele ya be akonnana wa mi ye bamanjila ko ulu ko ni bala ku usagunu dugo ke je dongodo hal na sorlanga forces armées malienne ko ngame ku ubali ko chamana ibaye ka fo ali sabara yin ka kanga ke ka se a hagela wani ya laje ta magela nunu nga fola u ya jira ka fo uluka ni mboga tamai ku ga dusu magaza nu ga nu songo ya ni ga ojira akunte do wore goyi ali sambe se kaka mi ye ji sanuma sorole ka ta se kurama ani mi ye kana mbali ay o nyonya to la mena ka konnana ba ku bena do labe boga hageto ki muzo wal mi de muzo fale mine katana e aiwa akoro foto fo mani afo de de ba fe ka pno fo ni dana kubina o ba mine katana e ka tuso du hala o mi ite se ka mani kuma ibe mine ki ibade be wolo o yikuna jale no te be mine ki daki kantike kanaska o tabolo min flani ye ko janto ka ke ola ko wa ko an ga forces armées maliennes mamunu fana be mena ka konnana ku bala ka barany ma ke ko ga ko ni fendo fana jegena ko ka fode bawo mi ye forces armées maliennes no ye soldat jouye ko wati do lo be tabolo ni haglna do ta ko ni go be ta wulo femina ko e bingani wale o de ka ta baga ma do mo sigiro lo ma mi ma bo ka gerende ka takanyeshu ma mena ka ta ma kela nunu o ye ni belajile de terame kunungo tarata ka be jogalo leta ani flam
ma san 2022 ni ngu ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ l'indicateur durée nouveau kɔnɔna na Y Dumbuya a ka fasiri don Wasiriki waati n'a ka waati ma se bita an b'a bila yan an b'an ka minɛn bɛɛ lajɛlen cɛ Wasiriki ka taa an da nin bitigi ba in kɔnɔ min ye Bala Yira sanitaire Dakɔrɔba ni Dongo bi ɲɔgɔn na maa bi fɛn min dɔn i k'a dɔn o tɛ walayi kale kun bɔ